Et la famille, a bɛ cogo di? Barça Real Classico, Classico. Donc aw b'a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na, an tun famana nin Classico ɲɔgɔnna ma chaque fois. Donc n'an tun bɛ Classico mun kɛ, i b'a sɔrɔ, bon, équipe fila ninnu bɛɛ tɛ forme la, mais actuellement Barça bɛ forme na, Real bɛ forme na. Donc quand même, nin match in na, bon, ne bolo Barça bɛ se ka match in gagner ka da ka sababu kɛ ko caman ye. Premièrement, Barça bɛ puissance la, Barça bɛ forme na ka tɛmɛ Real kan. N'an tun y'a saison daminɛ waati la, donc Barça ye gɛlɛya caman sɔrɔ, mais nin waati in na, an bɛ waati min na sisan, depuis Xavi nana, donc a ye changement caman dɔ k'o la, a ka recrutement ninnu bɛɛ ɲɛna. Donc an bɛ se k'a f'u ye mercato min kɛ ɲinan, a bɛɛ a ɲɛna kojugu. Mais Real bɛna match in perdre yɔrɔ min na, o ye Benzema tɛna jouer, komi a yɛrɛ y'a ɲɛ b'a la cogo min na. Donc a fɔra ko Benzema tɛna jouer nin match in na, quoi. Donc Vinicius Junior a ka ɲi, mais ni Benzema tɛ yen, bon, a kelen tɛ se ka ko kɛ, quoi. Raison pour laquelle, bon, ne b'a fɔ Barça bɛ nin match in gagner au moins c'est un but, 1-0 ou bien 2-1 comme ça. Match in kɔni, bi b'a la, bi b'a la, c'est sûr. A tiɲɛlenba, o ye match lenni ye Barça fanfɛla la. Donc parce que an yɛrɛ b'a dɔn Benzema ye joueur mun ye, ale ka jugu Barça ma kosɛbɛ. À chaque match, an bɛ se k'a fɔ Classico la, a bɛ bi dɔn. Donc mɔgɔ min de don, bon, Classico la, a bɛ bi dɔn ka ɲa, quoi. Bon, nin match in na, Barça ye favori ye, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, quoi. J'espère que Barça bɛ se ka nin match in gagner peut-être, mais champion kɔni, j'espère que Real kɔni, hali n'u ye nin match in perdu, u bɛ kɛ champion ye. Donc merci beaucoup, a y'aw abonné.